Ndu TV jabarani filɛbagaw ni Mifa production filɛbagaw an ka foli b'aw ye an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ni ye ale sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da tu fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ fɛn mun na o fɔlɔfɔlɔ o ye handball ye n'an kumara handball ka fo ka se senna balontanw ma basketi ani rugby an bɛna nin kunnafoniw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi ani Europe championnat olu jaabi fo ka se Ligue européenne des champions ani Ligue africaine des champions an bɛna o fɛnw bɛɛ bɔ ko olu di aw ma ni Ala ma baasi kɛ ni ne y'an don kan ye bi a y'aw bisimila. N'a fɔ kuma daminɛ la an kun y'a fɔ an ɲɛna cogo min na an ka bi bakuruba fɔlɔ o bɛna boli handball kan n'i ye a jate minɛ handball kɔnɔna na fɛn min ye an ka Ligue de Bamako olu kɛlen don ka tournant dɔ labɛn tournant mun n'a bɛna kɛ sababu ye ka se ka Bamakɔ tɔnw k'u sen labɛn yanni ka se fédération ka handball balontanw ma o de kɔnɔna na nin dolantan ninnu kan ka daminɛ an ka nin weekend ninnu kɔnɔ fɛn min ye musolakaw fan fɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 AS Police ale bɛ Isufasi bisimila o kɔfɛ cɛlakaw fan fɛ AS Police ale bɛ Isufasi bisimila o kɔfɛ fɛn min ye o dugujɛ kari fɛn min ye Centre Omnisport de Lafiyabugu musolakaw fan fɛ ale bɛ Centre Omnisport de Musabugu bisimila nɛgɛ kanɲɛ 15 o kɔfɛ dɔrɔn nɛgɛ kanɲɛ 16 n'o sera ni sanga 30 ye fɛn min ye Centre Omnisport de Lafiyabugu ale bɛ Centre Omnisport de Musabugu cɛlakaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ nin tournant nin dabɔkun ye mun ye walasa ka kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun fɛn min ye handball ye ale dolantan bɛ se ka kɛ cogo min na a kanubagaw bɛ se ka wuli ka se ka taga u ɲɛ damu tournant nin kunba ye ka se ka tɔnw fɛnɛ bila sen kan sabula laɲini dɔw de kɛlen don sisan handball ɲɛmɔgɔw fɛ fɛn min ye fédération ale ni ligue o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ba don handball la hali an ka ekɔlisow la a ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka fanga sɔrɔ Mali kɔnɔ a ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ min bɛ se ka jɔnjɔnw ta ka bɔ farafinna gun kan ani diɲɛ kurukara gun kan ka se ka na ba Maliba kɔnɔ. An bɔr'o la an bɛ taga senna dolantan na senna dolantan kɔnɔna na bi an bɛna an da don fɛn min ye an ka championnat national ni o ye championnat national tɛ an ka coupe du Mali 2023 an bɛna an da don o phase district la an b'a fɔ dolantan minnu kɛra o kɔnɔ Soleil d'Afrique ale cira Real de Bamako fɛ 3-0 fɛn min ye derby académique ale ni AFI dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-0 fɛn min ye tiro bit la AFI ye sebaya sɔrɔ 4-1 o kɔfɛ fɛn min ye ACMC ale tun bɛ ka Black Star bisimila Black Star ye sebaya sɔrɔ ale ka kɛden ni kalangolo fɛn min ye USSK ale ni club olympique de Bamako ye ɲɔgɔn sɔrɔ club olympique ye sebaya sɔrɔ olu ka 2-0 fɛn min ye LCBA ale ni Esfasi ye ɲɔgɔn sɔrɔ o banna 4-1 ka taga Esfasi kanu na AS Police ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Asiko ka 3-2 prolongation kɔfɛ. An bɛna basketball an bɛ ale dayɛlɛ n'an ye basketball dayɛlɛ an b'a fɔ fɛn min ye Africa League ni o ye farafinna ŋanaminɛŋanaw cɛlakaw fan fɛ olu ka Ligue des champions bɛ yen nɔ Mali ka représentant ale kan ka ye kɛnɛ mun na nin kɔnɔna na an b'a fɔ fɛn min ye o poulu kɔnɔna na Abidjan Basket Club ale bɛ yen nɔ ka bɔ Côte d'Ivoire fɛn min ye Kewara Falcons ale bɛ ka bɔ Nigeria Stade Malien de Bamako ka bɔ Mali la ani AS Douane ka bɔ Sénégal fo ka se Regma ka bɔ Rwanda ani US Monastir ka bɔ Tunisie ninnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min mars kalo tile 14 ka taga bila tile 24 kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ an ka représentant n'o ye Stade Malien de Bamako ye Ala k'a to u jɔyɔrɔ o ka se ka tintin fa. N'an bɔr'o la an bɛ to hali bi basketball kɔnɔna na an bɛ taga fɛn min ye NBA ye n'an tagara NBA kɔnɔna na an b'a fɔ olu ka dolantan dɔw kɛra dolantan minnu kɔnɔna na olu kɛra alamisa tɛmɛnen fɛn min ye Passer ale ni Bulls ye ɲɔgɔn sɔrɔ bana 117 kɛmɛ ani 13 fɛn min ye UNES ale ye sebaya sɔrɔ Spurs ka o bana 120 110 o kɔfɛ fɛn min ye Nest ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Heat ka o bana 116 ani 105 o kɔfɛ fɛn min ye House ale fɛnɛ cira Knicks fɛ o bana 122 101 fɛn min ye Celtic ale ye sebaya sɔrɔ Piston kan 127 109 fɛn min ye Grizzly ale ni Jazz ye ɲɔgɔn sɔrɔ bana 117 ka taga 111 o kɔfɛ fɛn min ye Thunder ale ye Rockets ci o bana 133 ani 96 fɛn min ye Next
ale ni Mavericks olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ bana 18 ani 19. Lakers ale fɛnɛ se b'a sɔrɔ Pelicans kan o bana fɛn min ye 120 ani 102. An bɛ hali bi a fɔ aw ye fɛn min ye basketball anw fan fɛ Mali basketball kunnafoniw an bɛna o caman sɔrɔ k'a di aw ma wagati nataw kɔnɔna na wagati dɔw la an y'a ye bureau sigi ni fɛnw kɛra fɛn min ligue ni fédération n'u u ka kunnafoniw commencera ka naliw daminɛ basketi jaabiw ka fara athlétisme ka farikolo ɲɛnajɛ fɛn fɛ Mali fan fɛ a bɛ n'u bɛɛ jaabiw sɔrɔ ni Ala ma baasi kɛ. N'an bɔra basketball kɔnɔna na ni wagati na fɛn min ye an bɛna senna dolantan na tuguni an bɛ taga nansaralakaw fɛ yen fɛn min Ligue européenne des champions ale ye jɔnjɔn ye an b'a fɔ jɔnjɔn fanga ka bon kosɛbɛ balontan sira fɛ ni coupe du monde yɛrɛ bɔra yen ale de bɛ n'i jɔngo o tɛ dɔwɛrɛ a bɛ fara Europe ŋanaw n'u y'u ka ŋanaminɛ ŋanaw minnu bɛ jɔyɔrɔ 4 fɔlɔ jɔyɔrɔ 2 fɔlɔ ani jɔyɔrɔ 3 fɔlɔ sɔrɔ championnat dɔw la coupe bɛ da olu de ni ɲɔgɔn cɛ olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni wagati na an bɛ 8e de finale an bɛ au niveau la i b'a jateminɛ fɛn min ye tarata tɛmɛnen Dortmund ale ye Chelsea ci o bana 1 ani kanagolo o kɔfɛ fɛn min ye Paris Saint-Germain dolantan ba kɔnɔ dolantan jijalen b'a kɔnɔ ale ni fɛn min ye Bayern ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan bana 1 ani kanagolo an b'a fɔ Paris fan fɛ fɛn min ye Kylian Mbappé ale usara a seginna ka na a donna deuxième mi-temps na Lionel Messi ale ni Neymar olu tun bɛ terrain ni kɔnɔ nka dolantan a gɛlɛyara Paris bolo kosɛbɛ a bana 1 ani kanagolo o kɔfɛ Milan AC ale ye Tottenham ci o bana 1 ani kanagolo n'i ye Tottenham fanfɛla lajɛ an ka cɛ de bɛ yen nka nin wagati in na ale yɛrɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso la sabula a ka opération kɛra wa opération ɲana an b'a fɔ a bɛ infirmieriw kɔnɔ nin wagati in na ni an bɛ dugawu de kɛ n'o ye Yves Bissouma ye Ala ka se ka lafiya d'a ma a ka segin ka na ka tɔn kɔnɔ o kɔfɛ fɛn min Club Brugge ale tun bɛ ka Benfica bisimila Benfica ye sebaya sɔrɔ ale ka 2 ani 0 mardi nata fɛn min ye 8e de finale ale olu bɛ continuer Liverpool ale ni Real de Madrid bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ye dolantan duman ye dolantan jijanenba ni ye Real lajɛ coupe nin bɛ ale yɛrɛ de bolo n'o ye Ligue des Champions ye wa a bɔra sisan ka taga Ligue des Champions coupe du monde des clubs a bɔra ka togo fɛnɛ ta wa ni Espagne kɔnɔna lajɛ gɛlɛya a b'a kan ni wagati na sabula ani tɔn bɛ kɛlɛ la championnat nɔfɛ n'o ye FC Barcelone olu kɛlen don ka jɔyɔrɔ minɛ a la fo kuru 8 ɲɔgɔn na donc ale bɛ déplacer ka taga Liverpool fɛ n'an bɔra yen Eintracht Francfort ale ni Naples bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mercredi don fɛn min ye RB Leipzig ni anw yɛrɛ ka cɛ de bɛ Amadou Aïdara Doudou olu ni Manchester City bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Inter ale ni Porto bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'i ye Ligue des Champions jɔyɔrɔ ko lajɛ bi ko fan fɛ cɛlugosila ŋana o ye 2 ye Kylian Mbappé fo ka se Mohamed Salah ma olu ye cɛlu 7 don Erling Haaland Robert Lewandowski ani Rafa Silva olu ye cɛlu 5 don an bɛ bɔ senna dolantan na an bɛ segin ka na rugby an b'a fɔ ni o ye top 14 ye olu ka tile 17nan o jaabiw bɛ an bolokɔrɔ Toulon ale ni Bayern ye ɲɔgɔn sɔrɔ bana 21 Po ale ye sebaya sɔrɔ Racing 92 ka o bana 38 19 fɛn min Clermont ale ye sebaya sɔrɔ Castres kan o bana 41 26 Brive ale fɛnɛ cira fɛn min Perpignan fɛ o bana 24 22 La Rochelle ale cira Lyon fɛ 20 fɛn min Montpellier ale cira Toulon fɛ 20 Stade de France ale ye sebaya sɔrɔ Bordeaux-Bègles kan o bana 16 o kɔfɛ tile 18nan o jaabiw tile 18nan o dolantanw olu fɛnɛ programme bɛ an bolokɔrɔ fɛn min Bayonne ale ni Stade français bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Lyon bɛ Montpellier bisimila Castres ale bɛ La Rochelle bisimila fɛn min Perpignan ale bɛ Pau bisimila Racing 92 ni Brève bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛ Toulon ale ni Toulouse bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bordeaux-Bègles ale bɛ Clermont bisimila n'i ye classement lajɛ Toulouse bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 58 jɔyɔrɔ 2nan bɛ Stade français bolo kuru 50 Lyon bɛna jɔyɔrɔ 3nan na kuru 44 La Rochelle ale bɛ jɔyɔrɔ 4nan na kuru 43 o bɛ ale bolo n'an bɔr'o la an bɛ taga farafinna gun kan Mali anw ka cɛden
n'o ye AS Real ale tun bɛ tagama la nin dɔgɔkun kɔnɔ k'i kun da fɛn min ye Tout-Puissant Mazembe kan. An b'a fɔ dolantan nin gɛlɛyara anw bolo kosɛbɛ. Real ale ma se ka sebaya sɔrɔ nka an b'a dɔn u bɛna u yɛrɛ rattraper anw fɛ yan nɔ n'i ye a jate minɛ an b'a fɔ dolantan kun fɔlɔ gɛlɛyara an bolo nka AS Real u bɛna se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa ka se ka Malien bɛɛ kunna wolo. O de kɔnɔna na an bɛ don fɛn min Ligue africaine des champions kɔnɔna na an b'a fɔ ale tile fɔlɔ dolantan olu kɛra fɛn min ye Zamalek ale cira CRB Belouizdad fɛ o bana 1-0. Razadi Casablanca ale ye sebaya sɔrɔ Vipers Sport Club ka 2-0. Petro Luanda ale ni JS Kabylie olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-0. fɛn min Soundon ale ye El Hilal ci 1-0. Espérance Sportive de Tunis ale ye Al Marrakech ci 1-0. Oronya ale ye sebaya sɔrɔ Simba ka o bana 1-0. I bɛ a jate minɛ fɛn min ye Al Marrakech ale ni Zamalek olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-0. tile filanan dolantanw ye Coton Sport Sundowns o bana 1-3 ka taga Sundowns kanu na. Fɛn min ye JS Kabylie ale ye Wydad de Casa ci o bana 1-0. I b'a ye dolantan minnu bɛ nale fɛn min El Hilal ale bɛ Al Ali bisimila. Vipers Sport Club ale bɛ Oronya bisimila. Fɛn min ye Simba Sport ale bɛ Razadi Casa ale bɛ o bisimila. O kɔfɛ fɛn min ye Petro de Luanda ale bɛ tagama ka taga Vita Club fɛ yen. Fɛn min ye CR Belouizdad ale bɛ Espérance Sportive de Tunis ale bɛ o bisimila. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛna fɛn min ye Europe championnat ye. Europe championnat jaabi la an b'a daminɛ Ligue 1 français la. Nice ale ye sebaya sɔrɔ Ajaccio ka 3-0. Fɛn min ye Monaco ale ye Paris ci 3-1. Clermont ale cira Marseille fɛ 2-0. Toulouse Rennes o bana 3-1. Fɛn min Lille ale Strasbourg ci o bana 2-0. O kɔfɛ Montpellier ale ni Brest o bana 3-0. Angers Auxerre 1-1. Reims ale ye 3 ci 4-0. Nantes Lorient o bana 1-0. Lyon ale ye Lens ci 2-1. Olu o kɔfɛ n'u ka classement lajɛ i b'a ye Paris bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 54. Jɔyɔrɔ filanan bɛ Marseille bolo kuru 49. Monaco bɛ tugu la kuru 47. Lens bɛna jɔyɔrɔ 4 kuru 46. Meilleur buteur yen nɔ o ye Florent Balogun 15. O kɔfɛ Alexandre Lacazette 14. Jonathan David 14. Fɛn min ye Wissam Ben Yedder Kylian Mbappé 13 bɛ Mbappé bolo. O kɔfɛ Lionel Messi meilleur passeur 10. Neymar bɛ tugu la 10. Espanyol fɛ yen nɔ Cadiz Girona o bana 2-0. Betis ale ci 3-2. Fɛn min ye Séville ale ye Mallorca ci 2-0. Valence Athletic Bilbao o bana 2-1. Fɛn min ye Getafe ale ni Rayo o bana 1-1. Celta Vigo Real Madrid Atletico Madrid o bana 1-0. Valladolid Osasuna 2-0. Villarreal ale cira Barça fɛ 1-0. Espanyol Real Sociedad o bana 3-2. Real Madrid ale Elche ci 4-0. Yen classement Barça bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 56. Real bɛ tugu la kuru 48. Fɛn min ye Real Sociedad kuru 42. O kɔfɛ Atletico Madrid kuru 38 o b'o bolo. Meilleur buteur Robert Lewandowski 14. Joselu 11. Meilleur passeur o bɛ Miguel Moreno bolo ale ye 17 don. Fɛn min ye Antoine Griezmann ale ye pasi 6 kɛ. Robert Lewandowski Ousmane Dembélé olu ye pasi 5 kɛ. N'an bɔra an bɛ taga Serie A la Milan AC ale ye Torino ci 1-0. Empoli Spezia o bana 2-2. Lecce Roma o bana 1-1. Lazio Atlanta o bana 2-0 ka taga Atlanta kanu na. Udinese Sassuolo o bana 2-2. Bologne Monza 1-0. Juventus Fiorentina 1-0. Naples Cremonese 3-0. Fɛn min ye Hellas Verona Salernitana 1-0. Sampdoria Inter o bana 0-0. yen nɔ i b'a ye Naples ale ye Sassuolo ci o bana 2-0. o de kɔfɛ fɛn min classement na Naples bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 62. Inter bɛ tugu a la kuru 44. Atalanta kuru 41. Roma bɛna jɔyɔrɔ 4 na kuru 41 b'a bolo. Victor Osimhen ale ye 18 don. Fɛn min ye Ademola Lookman 12 o bɛ ale bolo. O kɔfɛ ye meilleur buteur i bɛ Kivac Kvaratskhelia ale ye pasi 9 kɛ. O kɔfɛ Sergei Migrotovic Savic ale ye pasi 8 kɛ.
n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Bundesliga la. Schalke ni Wolfsburg olu dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ani fu. Werder Dortmund 2 ani fu ka taga Dortmund kanu na. Mayence ale cira Augsburg fɛ 3-1. Bayern ale Bochum ci 3-0. Hoffenheim Leverkusen ale ci 3-1. Fribourg Stuttgart 2-1. RB Leipzig Union Berlin 2-1. Fɛn min ye Hertha Berlin Mönchengladbach 4-1. Cologne Eintracht Francfort 3-0. Donc yen no fɛn min ye classement ye Bayern bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la 43. Union Berlin bɛ tugu a la 42. Dortmund kuru 40. Fɛn min ye Fribourg kuru 37 o bɛ ale bolo. Meilleur buteur o ye Niklas Füllkrug ale bi 13 do. Christopher Nkunku ale ye bi 12 do. Fɛn min ye Vincenzo Grifo bi 11. Meilleur passeur o ye Aranda Kolo Muani pasi 10 ani Dominique Zobstale ale pasi 8 ɲɔgɔnna kɛ. Voilà, ni ne bɛ kɛ ka an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni Ala ma baasi kɛ.